ne tɔgɔ Mohamed Kouni. An ye labɔli min kɛ bi a tɛ lycée dɔrɔn concerné, a bɛ Mali école bɛɛ de concerné k'a daminɛ première année de la fo université an ye bɛɛ labɔ. Donc bɔli in dan ye bi dɔrɔn pe de, c'est pour 24 heures seulement. Donc a kun yɛrɛ ye min ye o de ye ka compte rendu kɛ Mali école bɛɛ lajɛlen congrès kɛra cogoya min na, c'est à dire bɛnkan minnu tɛmɛna anw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ an ka jɛkulu kɔnɔna la bureauba yɛrɛ kɔnɔna la. Donc a kun kun ye de ka se ka kunnafoni di tɔw fana ma. Dɔw yɛrɛ tɛ ka transmet an bɛnna min kan congrès kɛ salle kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ ni AM tagabolo kura ye. Donc maliyɛn bɛɛ de kan ka labɔ o kalama, école bɛɛ kan ka labɔ o kalama. Barisa AM jɛkulu min c'est à dire ça appartient à tous les élèves étudiants du Mali. Donc ni bɛnkan bɛ ta kɔnɔna la il faut que bɛɛ de ka labɔ a kalama la. Ou encore le compte rendu général du congrès. Congrès in kɛra mois de décembre kɔnɔna la, a kɛra tile 2 kalo tile 28 ani 29 congrès in kɛra. Bɛnkan ninnu tun ye min ye wagati a bɛ wagati jan bɔ lycéen dɔw bɛ yen nɔ u bɛ so u tɛ ka se ka kalan kɛ k'a sababuya kɛ maître ka grève ye. Donc o taara o cogoya la an y'a ɲini grève in ka se ka jɔ yaasa an dɔgɔnin minnu bɛ yen nɔ n'u tɛ ka se ka taa école la u ka se ka kalan kɛ. N'o tɛmɛnen kɔ fɛnɛ an yɛrɛ b'a kalama mɔgɔ dɔw bɛ AM kɔnɔna la baara wɛrɛ t'u la ni violence tɛ. Donc an bɛ don min na ko bi bureau coordination ye engagement de ta mɔgɔ o mɔgɔ ye violence kɛ AM kɔnɔna la i tɛ to AM ka couverture kɔnɔ bilen an yɛrɛ bɛ minɛ k'i di autorités ma. Donc o fana tɛmɛnen kɔfɛ an y'a laɲini cantine bɛ école fɛn o fɛn la cantine ninnu bɛɛ a bɛɛ ka bila en marche parce que école dɔw bɛ yen nɔ en réalité cantine bɛ yen nɔ mais ce n'est pas opérationnel. Maintenant an y'a laɲini cantine bɛɛ ka se ka dayɛlɛ ani bibliothèque fɛnɛ parce que aujourd'hui c'est très important bibliothèque ka dayɛlɛ et que ça soit à la disponibilité des élèves étudiants du Mali. Donc bibliothèque bɛ école fɛn o fɛn la bibliothèque fɛnɛ ka labila école bɛɛ lajɛlen. An ka wulikajɔ yɛrɛ fanba ye min ye o de ye denmisɛnnin minnu bɛ ni kalan tɛ ka bɔ école la fɛɛrɛ bɛɛ ka latigɛ yaasa u bɛ se ka kalan kɛ cogoya min na. U ka bila u ka droit kɔnɔna la parce que AM yɛrɛ ka kɛlɛ kun tɛ dɔwɛrɛ c'est pour restituer à chaque élève et étudiant son droit le plus absolu. C'est à dire écoledenw ka droit tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye kalan ye o de ye droit fɔlɔ yɛrɛ. Donc an ka wulikajɔ fanba yɛrɛ a b'o yɔrɔ in de kan. Donc kalan ka kɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen na. Demande de kɛlen filɛ nin tantɔ an b'an sigi an bɛ jateminɛ kɛ tagalen ɲɛfɛ u kan k'an jaabi. Donc n'u m'an jaabi ça peut faire l'objet maintenant de nouvelles revendications.